silamɛw nana u tora ala kɔ u tora ciden kɔ n'o ye muhamadi ye sallallahu alaihi wasallam ala ye don suganti ka d'u ma n'o de tɔgɔ ko juma don a don bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye a tile bɔli fo ka taa se a tile binni ma hɛrɛ de bɛ yen o de la hɛrɛba dɔ b'a kɔnɔ a b'a dɔn maa caman b'a dɔn i n'a fɔ caman t'a dɔn cogo min an y'a kanu ka ɲɔgɔn hakili jigin o hɛrɛ in na ni maaw b'o hɛrɛ in dɔn u tɛ tulonkɛ nin don in na fiyewu nin don ye kabako donba ye n'o de ye juma don ye a fɛn bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ye o de la ni maa min y'i ko k'i sanuya a b'a se dali min kɛ ka na a bɛ barajiw sɔrɔ baraji min ka bon ni kulu ye a junumu bɛ jɔsi a yɛrɛ ma sigi ni min ye ko ni maa min kɔnna ka na ɛri fɔlɔ la juma ɛri fɔlɔ minnu bɛ na 9h 10h ni maa minnu kɔnna o ɛri fɔlɔ la ka na i sanuyalen k'i ka fini sanumanw don ka n'i sigi ka khutuba kɔnɔ k'a bɛ se bɛ ala fɛ yen mɔgɔ min nana ɛri fɔlɔ la ka fɔ a ye ɲaamɛ n'a doni sarakati ala ma a bɛ komi maa min ye ɛlimɔriku n'a minɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a sarakati ala subhanahu wa ta'ala ma ni maa min nana ɛri filanan na a bɛ komi o ye misi di ala subhanahu wa ta'ala ma ni maa min nana ɛri sabanan na a bɛ komi o ye saga di ala ma ni maa min nana ɛri naaninan na fo a bɛna se sɛ ma fo a bɛna se sɛfan ma fo n'a ser'o ma alimami bɛ don yɔrɔ min misiri kɔnɔ k'a fɔ salamu aleykum wa rahmatullah o b'a sɔrɔ mɛlɛkɛw bɛ bɔlɔnw kun bɛɛ la u bɛ misiri daw bɛɛ la u bɛ ka maaw tɔgɔ ta maa minnu nana min ni baraji min ka kan u bɛ sɛbɛn min ni fusamantiya min ka kan u bɛ d'o ma ni alimami ko salamu aleykum wa rahmatullah mɛlɛkɛw bɛ gafe ninnu to yen u yɛrɛ bɛn'u sigi safuw ni ɲɔgɔn cɛ ka khutuba lamɛn e maa min nan'o kɔfɛ e tɔgɔ tɛ sɛbɛn tuguni o kɔrɔ tɛ k'i ma juma sɔrɔ nka fusamantiya min fɔra baraji min fɔra bonisi min b'a la e sen t'o la fo n'i ye juma wɛrɛ kɔnɔ ɔ ni maa min y'i sigi fana ka khutuba lajɛ o de la hali ka i ɲɛ jɔ i balima silamɛ la k'i ɲɛ waga la min b'a tɔɔrɔ o balilen don waati bɛɛ fo n'a bɔra khutuba waati a kanunen don i k'i sigi k'i ɲɛ jɔ maa min bɛ khutuba kɛ i k'a lajɛ o ye alakira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam ni alimami yɛlɛla minbaru kan n'a ko salamu aleykum wa rahmatullah walima a ma salamu fɔ a nana a sigira minbaru kan se diyagoya tɛ a ka salamu fɔ diyagoya tɛ fana ni seliwele banna a b'a sigi ka taa ni min kɛ alakira tun t'o kɛ sallallahu alaihi wasallam seliwelela tuma na tila seliwele la dɔrɔn kira bɛ wuli k'i jɔ ka khutuba kɛ a t'i sigi ka fɔ a bɛ dugawu kɛ o waati o ma sabati alakira la sallallahu alaihi wasallam ni alimami donna a ka kuma bɛ tigɛ a ti bɛn i ka foli kɛ tuguni a ti bɛn i ka kuma tuguni maa minnu bɛ kɔlɔsi ta ka wurudi kɛ a dɔw k'i ti ka alakira ka sunna baara sallallahu alaihi wasallam hali k'a f'i kɛrɛfɛ mɔgɔ ma ni maa min kumana k'a fɔ i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ ma k'i da de khutubakɛla bɛ khutuba la ko ni maa min y'o kɛ ko faqad laga k'o kɔrɔ a ka juma baraji taara a ka juma ma tiɲɛ dɛ nka baraji min fɔra juma na a sen t'o la k'a sɔrɔ a bɛna baara ɲuman de kɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔ ma k'i da de o de la ni khutuba daminɛna dɔrɔn kuma tɛ yen nin don ye don fusamantiba ye an ka khutuba yɛrɛ bɛ min kan o de ye kira ko sallallahu alaihi wasallam ko juma don ye donba ye donba don ala de y'a bonya nin bɛɛ bɛ ka fusamantiya de yira a ti bɛn i ka kuma kɛ a ti bɛn i ka foli kɛ ni alimami nana don ka e min sɔrɔ misiri kɔnɔ a ti bɛn i ka tuguni ka wuli k'i bɛ nafila seli nka e min nana don ka alimami sɔrɔ yen e k'an ka misiri foli kɛ nka i b'a fɛgɛnya i b'a teliya o dɔw fana bɛ yen olu m'a faamu i b'a sɔrɔ ale ni alimami nana don ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ o ma ɲi nka ale b'i jɔ ko fo seliwele la ka tila seliwele la i bɛ maaw caman jɔlen ye kɔfɛ ayi a tɛ kɛ ten o tɛ sariya kɛ cogo ye o bɛ kɛ seli waati tɔw de la n'i nana bɛn ni seliwele ye i b'i jɔ fo seliwele la ka tila walasa i ka se ka nafila seli i bɛ misiri foli sɔrɔ i bɛ seli kɔfɛ fana nafila min bɛ seli i b'o fana baraji sɔrɔ nka juma don na tant que ni alimami donna ka ban seliwele la bɛ ka seli wele i t'i jɔ k'i bɛ seli weleli kɔnɔ dɛ e b'i teliya i bɛ seli wele k'i sigi ka khutuba lamɛn e bɛna khutuba min lamɛn o de ye diyagoya ye i bɛ ka min kɔnɔ o ye nafila de ye diyagoya tɛ to ye nafila ye ala ka faamu ɲuman d'an ma alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko nin juma don in ko ɛri dɔ b'a kɔnɔ o de y'an ka walanda yɛrɛ ye ɛri dɔ b'a kɔnɔ a ko fihi sa'atun waati dɔ b'a kɔnɔ la yuwafiquha abdun muslim ko jɔn si tɛ bɛn n'o ye silamɛ si tɛ bɛn n'o ye a cɛ la walima muso la illa stajaba allahu du'aahu fo ala k'i ka duwawu jaabi o bɛ juma don de kɔnɔ o de la an k'an cɛsiri an ka o waati ɲini an ka se ka waati tɔnɔ bɔ ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya a y'aw majigin ala ye majigin dan na a k'aw kolo ala ye k'i yɛrɛ jaasi ala ye k'a wele gundo ni bange bɛɛ la k'an k'an janto dɛ wala ta'tadu a kana dansago
innahu la yuhibbu almu'tadin ala te dansago kelaw fe dansago jumenye ka fen were wele minti alay dansago jumenye ka wele chugo ke min mandi Allah subhanahu wa ta'ala dansago jumenye ka ala wele li toy kati glo fen were wala wode dansago al imam ibn al qayyim ala ka hinala ako juma do fle ka batoy kabakoba ko juma do be ko mi dogo kun chela ina fo sungalo be ko mi sankalo taw chela chokomi ko wa ala kiray ere min fo sallallahu alaihi wasallam ko ere be ko mi juma do chela ina fo laylatul qadri be sungalo chela chokomi okoro dogo kun do jabi wati do binanga islame joli badon o do jabi wati doni bawiye kuma chama fo ala hadisa chama nanana anya hadisa kelenta abu hurairah mi lakali ko fo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam abika juma do fu samantiya fo ako ninde be juma na asera yoroma ako wati do ba kono ko ma shite ala wele wati la ko fo ala ka jabi fo chugo dola ko tanyo fo chugo dola aya bolongoni kuru ka yira ko wati do mani ode la qutayba ka riwaya la imam muslimu be min lakale ko ayi boloda ka yira ko wati kunruni do abani katele al imam ibn hajar alaya kuma kan faranyonka kuma kan min nanana abse kuma kan binani ma ni wati nununa nga kuma kan flabe ode ka kene ka tema bela jeleka amba wasa dola o folo jumenye ode ye almami manasigi mimbaruka foka tase abi salamu bla wati mi doko ko wati de do koy duwa jabi wati o be duwa ko wati la chogodi almami be dadeni minuke bayna sakatati al imam debi sel welela mana klasal welela ikono ibo duwa ke almami be dade minke ani almami manasigi ibe duwa ke khutuba fulani nyoche ibi seka duwa ke nga sunnate ina fo chama bi bolo korta chugomi khutuba fanshila almami na kofe ma shite u bolo korta wati ala kiraka sunnai sallallahu alaihi wasallam ni almami be ka duwa ke al khutuba banwati abibe ikafo amin nga bolo ti korta ka foko fatiha mina yorodo odela ni ala kiraka me duwa ke sallallahu alaihi wasallam ma tege keta atege ngoni keta sallallahu alaihi wasallam ka duwa ke mawbe amina fo okoro kuma folo oy jumenye ode almami sigi wati mimbaruka katase salamu bla wati ma seli yere bede duwoye anyini ne du fe te turule ka duwoke hami mimbila ka ke ni sigi yani ka salamu bla ikele ka tahiyya kala ka salatul ibrahimiyya kala ka tangani ala fe ka bo fennani toroma nye fitna saya fitna kaburu lanjaba ani jahannama lanjaba ni masiu dajjali ko tangani ala fe kabulu toroma yani ka salamu bla ni hami mimbila afo ibaye wallahi abijabi ala ba jabi o ninde duwa jabi wati we doni bo fora nyon ko kuma chama nala ko kuma mimbala ta se kuma binani ma nga kuma binani fana lege seye miye min ka kenena bey o de kuma flay o folo de fle wati folo yumeye almami sigi wati mimbaruka kata se salamu bla wati ma ni mama yi duwa ko kono ka hamina ati bin fiwa abadan o de la bi faye kwa ka juma tonobo juma yi wati bade juma ka